nege kanye mwa sanga bisababe akan watina mali jamana fantana ni blaje ne fe ka foka walima do mali kono ani mali ko ka munu sigile me ka nyema da Sherifa TV ja kan so fe jango aka siga bo kuna siri ani kumbana kateme kuna fone jele fe ka fo ba wati seleye ninje kasangani aka guna adamadeya kewaluye akaja ka demeta kanyeshi amani vi nyongo mo amidu konate ni adomeni titiye aye akongon fa kartu dala dumunu ani demenesu ya uchamana kataka di mauma munu ne akaka kasana ni wati ni atowa yere kaloduna kafo bara inkera afe kabeni sibirido obtakolo klemwa ani duru samba fla ani mwani nduru de ye bara mi yere foto do abedo hukumu kono odeye obtavuru kalo umimbeta kake nyonga ndeme ani krefede kreli kalo ye abedo odo hukumu kona na abara o Sherifa TV tola akera fuseni keta fe abella kale Kadija Traoré de fe kasangani ni nyogonde mekalo yi nanga makumo de la solidarité femier monsieur Amidou Konaté aléa kan kaye mauchela mamun me demedu mogomun me dingonnana o hokum kono aya kumfa fencha mana fokata se baloma akani walembe aka fasukanu anaka wulika jona ka chesirija jamana jola fasokorero surtout jamana be degum kono bi degumbe nyashin jamana dembe ma jamana demu be ni ko ibika jamana koni fe jamana be degun ngono bi ça veut dire que jamana de ne be akonna la donc ni wakati ka ira ka foko ambe bolo be nyogon bolo parce que kono kulu jele ne be bifo wala nyuman don ani duwo dunkan o de tuwe talike santiri nyamaka maula ame Konaté fo ka nyina la fe aye ni bona folo na ala kana la folo in la ngolya ala ka chama bla nona alsa ala ka do fara bara in kan ni mo gombe den nuye fatula batula tu fa do tu badon on de fa nu bay ala ka la jarabi do mo shika la nyinte ni den nu la nyinte absela ku so mo fa la nyinte mais ala de ka kodo na la bara in ka on gere zagay ambe atani ala baragai ambo ya hukum konana ala fana ye mo nyimo nyasama de temps en temps nete Konaté nete titi chien fola gana sel bala fana bora no anana nyama bi fana anana awera nye bala anana nyama ni wari kacha mene mun flen ya wari kacha donc amba fo awal ma do ninde mimi mbola monsieur Amidou Konaté yoro kanyeshi ni centre inkono moma abe talike maloboro jibidon makoroni carton una nyogona chama ami awla dunya kafo koni la jere nyire kunchela ni jeka dumini Jere jekulu mi sigile me mali jamana ko nana wala sa kasika wala nyimota kanyeshi mauma munu chesiru kabo ko sebe Mali o basi ani o yirwali barawla association des jeunes premiers du Mali AJPM ode a chornonai kabeni sibrido obtakolo clé moi ani duru samba flani mwani nduru yi para la culture ko nana bon wo yere malaka fo duru na ko nana o ye wala nyimodo keneba do siki karta kanyeshi monsieur Sidi Danfaga mo ominye soro boso nganaye ba Mali ba konana kawla duna ka fo kene be ye walima do de ye kanyeshi akachese na wuleka jo mo munu beke afe kanyeshi ba Mali ba o yiri wali umo madama kasika yirwa ko tiga bari ko onudo ba Mali ba konana soro boso li obuna kunka Sherifa TV tokola Kadija Traoré Ibrahima Kulubali oluye Asiria Nisonjani munya du konnana association des jeunes premiers du Mali Mao oluye jonjon takadi Sidi Danfagama omi shiriyala akanbao ateru ajenyo ani balmasraufe kasangana ka wulika jo anaka chesri anaka faso de nyumaya jamana jola anaka faso de nyumaya jonjon dilin ko fe femi monsieur Danfaga yere ali akanisonjia kan anaka fulika unda kenega vraiment jonjon min dirama me ala fo mba barkada be ajite mo fo ko barkada ko ufo ka barala ala ko bolo me o ka barala ala ko bolo me la fol kandron de be mbolo ka nyafisimo chana ni son jara ko jugo me ala fo mba barkada be mbange bawo fo ko barkada monsieur Danfaga jenyoron anateru olumuyeni ni sonja kene ban shiria oluyu ka ni sonja ujira awera mulube no be se ka courage ta ka baranya oke vraiment moté ka dibli Sidi Danfaga on est fier de lui en content vraiment à do fara chesir galsa
fɛn min ye autorité communale maw ye olu kɔni ye AJPM mɔgɔw ka nin waleya in tanu kosɛbɛ. AJPM mɔgɔw ka nin waleya nin ko kura tɛ, ko kɔrɔ don, ne yɛrɛ nana caman na. U bɛ to ka min kɛ ka na ne mɔgɔw ye minnu bɛ baara kɛ ka na jɔnjɔn d'u ma, a ka ɲi parce que a bɛ dɔ fara u ka baara kan, a bɛ dɔ fara u ka cɛsiri kan. Donc ne bɛ nin waleɲuman nin en tant que autorité communale ne b'a dɛmɛ o de la. Bon, de fait k'a bɛ kɛ an ka commune kɔnɔ, donc an bɛ AJPM fo la parce que a ka cérémonie tila bɛɛ bɛ kɛ an ka commune de kɔnɔ, commune 5 kɔnɔ. AJPM maw olu ka nin waleya in ye waleɲuman dɔ ye ka ɲɛsin sifinnakaw ma minnu bɛ wulikajɔ ani cɛsiri la baara ɲuman kɛli la faso dɛmɛ ani faso jɔ la o siratigɛ fɛ ni ka dusudon sifinnaka wɛrɛw la walasa u k'u jeniyɔrɔ fin fasoko la. Danfa ka tɛ a ka baara de ye nin lase a ma n'o tɛ danfa ka bɛ yɔrɔ min a bɛ kɛɲɛba de kɛɲɛba ka don bon ala y'a sigiyɔrɔ bɛɛ kɛɲɛba ma k'a ka baara bɛɛ mini kɔnɔla ma. Bon, Danfaga denmisɛnnin don mais a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ a baarala jamana ye ni n ko a baarala jamana ye ni ye Danfaga ka parcours ta k'a lajɛ Danfaga ye sɛgɛn mun kɛ a ka denmisɛnninya la a ye baara kɛ maa de bolo ka baara kɛ maa bolo ka dusu ta fo n yɛrɛ ka kɛ nin ye sini donc o dusu fɛ a ye baarakɛminɛnw ɲini a yɛrɛ ye mais bi Danfaga bɛ mɔgɔ 20 ani kɔ o de bɛ baara la a bolo. Monsieur Danfaga ale ka nin jɔnjɔnden sen fɛ fɛn min ye jaw ye ja minnu bɛ ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ. Monsieur Danfaga ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la jamanajɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya Keɲeba mara la ni ka ɲɛfɔli kɛ o kan fo ka taa se an ka dɔnkilidala ŋanaw ma ani an ka zigiridalaw olu mun ye nin kɛnɛ munyamunya tɔw bonye. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen donna ni Mali jɔnjɔn dali ye an ka fanfare national maw fɛ. Espagne jamana yira sera ka tikɛ da yakuma b'a la bato dɔw kan minnu bɛ ye bato tanbɔɲɔgɔn ko wolomasiri tabaw la ka se ka min kɔnɔ ɲɛsin bɛ Marshal Haftar mɔ Libi jamana kɔnɔna na ka ye k'a fɔ kɛwale don min bɛ sɔsɔli kɛ barikon datugu la ka ɲɛsin yakuma b'a la maramafɛnw bɔli ma ka ɲɛsin Libi jamana mɔ kɛwale bɛ ye kodo hukumu kɔnɔna na ka ladɔnniya k'a fɔ ye cogo wɛrɛ la nin kɛwale bɛ kɛ sababu ka yira k'a fɔ Arabi Saoudite ka fara Émirats Arabes Unis kan o kɔni b'a la ka jijukɔrɔ baaraw de kɛ ka ɲɛsin Libi jamana kɛlɛ o tasuma ɲagali mɔ kuma ni kuma ni o sen donnen ye jamana wɛrɛ marali baaraw la ka ladɔnniya k'a fɔ o cogoya kelen na ni jamana kɔfɛlo ninnu o sen bɛ ye jamana wɛrɛw caman kɔɲɔw ɲɛbɔli la min kɔnɔna na bi ni gɛrɛntɛ ani o wulen bɛ i n'a fɔ Yemeni ani Sudan. Karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Sango san 2024 o ti kalo la Espagne ngaw ka lakana jɛkulu min bɛ kwajida yanfanw fɛ Espagne dugu min bɛ wele ko Ceuta kɛlɛkɛ kurun da ɲɔgɔn na minɛna olu fɛ minnu kun bɛ ka bɔ Émirats Arabes Unis arabu dugu la ni k'i kunda Libi duguba filanan Benghazi kan Benghazi min ye Marshal Khalifa Haftar jamana fanba bɛ maa min bolo n'a kɛ mɛ k'i yɛrɛ kɛ Libi jamana ɲɛmaa ye o sɔrɔ yɔrɔ de ye Benghazi ye o dagamɛ ye nin kɛlɛkɛ mina kuru min minɛna kwaji dangandaw la Espagne yanfa fɛ Espagne lakana tigilamaw fɛ a b'a jira de k'a fɔ Libi jamana manga diɲɛ seleke naani setigi jamana caman da bɛrɛ bɛɛ bɛ ka dɛmɛ ɲɛsin fa dɔ ma ka sanga ni yɛrɛ ka nafaw ye maa minnu zɔmin ka jan olu y'a yira k'a fɔ kuru min minɛna Espagne lakana tigilamaw fɛ n'a tun bɛ ka bɔ Émirats Arabes Unis arabu jamana kɔnɔ ka kunda Libi duguba filanan Benghazi kan Marshal Khalifa Haftar fɛ k'a tun bɛ se ka sira minɛ kwaji kan a lasɔrɔ kun man di sira min kan ko nka ko bɛɛ bɛ sira min dɔn k'a y'o de minɛ ko b'a jira k'a fɔ ciden minnu kun bɛ ka kuru in sɛnsɛn kwaji kan ka na n'a ye Libi yanfa fɛ u hakilina tigɛlen don k'u jigi da u ciba kan n'o ye Émirats Arabes Unis ye. Marshal Khalifa Haftar Libi fankelen a bɛ maa min bolo wali kelen Libi yɛrɛ fanba bɛ maa min bolo diɲɛ seleke naani bina k'u ka jamanaw minnu bɛ ka dɛmɛ Misira jamana Egypte bɛ o rɔ Émirats Arabes Unis arabula jamanaba do Abu Dhabi ya faba ye Dubai fana ya duguba ye o fana bɛ ka Marshal Khalifa Haftar dɛmɛ
Kosa ina Saudiya jamana fene na me ajira k'a fɔ a ka dɛmɛ ɲɛsin bɛ Maréchal Khalifa Haftar mo. Bawo mars kalo la san 2019 Saudiya masakɛ Roi Salman a ye Maréchal Khalifa Haftar wele ka bisimila Saudiya duguba la Riyad o sina k'a ka dɛmɛ dangɛnɛmaya Maréchal Khalifa Haftar yeti. Wa Maréchal Khalifa Haftar yɛrɛ Libi jamana kɔnɔ a ka kɛlɛkɛ jɛkulu minnu bɛ yen, kɛlɛkɛ minan bɛ u bolo minnu ye minanguraw ye, wa a ka kɛlɛbolo bɛ kɛlɛbolo la o sɛbɛkɔrɔ labɛn bɛ ni minanguraw fɛnɛ ye. Hali ka kɛlɛcɛw cɛ ka taa n'u ye fanw fɛ nin bɛ Maréchal Khalifa Haftar ka bolo ka Libi. Olu dira Émirats Arabes Unis jamana de fɛ. Hali n'o y'a sɔrɔ Saudiya jamana kɛn tɛ ka jira bɛɛ lajɛlen la kɛnɛkan jaraki k'a fɔ n ka dɛmɛ ɲɛsin bɛ Maréchal Khalifa Haftar mo. Maa minnu zɔmin ka ja olu b'a ye k'a fɔ a bɛ ka Maréchal Khalifa Haftar dɛmɛ kɛ. Jamanaw minnu ye taji jamanaw ye Arabu jamanaw la ni Saudiya jamana bɛ u ɲɛkun na u fɛ ko tɛ jamana maracogo ka fanga sɔrɔ, jamana maracogo min kɛn bɛ ka silamaya diinɛ bere fini bere a yɛrɛ ka. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu bɛ wele ko les frères musulmans arabula kɔnɔ na olu ka marakɛcogo man di Saudiya jamana ye. Bɛɛ dun b'a kalama k'a fɔ Libi jamana kɔnɔ suraka gɛn fiɲɛ tile Hosni Mubarak ale gɛnne jamana denw fɛ minnu ye fanga ta kalata senfɛ o ye frères musulmans de ye, wa minnu ye olu gɛn ka bɔ fanga na k'i coko bi o ye Abdel Fattah al-Sisi ye. O kumana ni Saudiya jamana ni Misra jamana Egypte yera fankelen fɛ ko u tɛ jamana maracogorɔ min kɛn bɛ ka silamaya diinɛ berefini bere i yɛrɛ ka, o kan ka faamu. Saudiya jamana ani Misra jamana Egypte bɛ ɲɔgɔn bolo kɛlɛ caman nɔ diɲɛ ɲɛfɛ. Hali Sudan jamana kɔnɔ manga min wililen filɛ nin ye faranjɔrɔ fanga ɲɛma Général Abdel Fattah al-Burhan ni lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen an dan dagolo ka mɔɔw cɛ. Misra jamana Egypte ni Saudiya jamana bɛ fankelen fɛ o rɔ. Nka nin sen u ni Émirats Arabes Unis ma taa fankelen. Ka sabu kɛ Saudiya jamana ni Misra jamana Egypte ka dɛmɛ ɲɛsin bɛ Général Abdel Fattah al-Burhan mo. Mugu manga dali min kɛra fanw ni ɲɔgɔn cɛ Sudan jamana kɔnɔ a kɛra ni Amerike jamana ni Saudiya jamana ka surunani do de ye ka sin ka jɔyɔrɔ ɲɛnama di Saudiya jamana mo diɲɛ mangaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a tajima yɔrɔw. An dan dagulo yɛrɛ sa lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen Sudan ne ma min bɛ faamu faranjɔrɔ fanga ɲɛma Abdel Fattah al-Burhan ka danga min na bilara ɲɔgɔn na. Ale mago tun bɛ nafolo min na k'i yɛrɛ kɔrɔ don kɛlɛ lɔ o nafolo dafara ka sanga ni mercenaire bayirika de bilali ye Saudiya jamana ka bolo kan ani Yemen ninjɛ kɛlɛ lɔ. Mercenaire bayirika ye min fɛnɛ bilala Saudiya jamana ka bolo kan, Saudiya jamana y'o dɔ fɛnɛ latɛmɛ Maréchal Khalifa Haftar mo Libi. Nin b'a jira k'a fɔ taji bɔ jamanaw arabula farafina tajima yɔrɔw u b'a fɛ k'u ka se boli olu fɛnɛ ka jango tajiw fɛnɛ bɛ se ka ye u ka bila la. O fana b'an sɛnsɛn kan kɔnɔ diɲɛ fan wɛrɛ kibaruya kan a bɛ k'ale karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Ni manga in mangankɔrɔba don a daminɛ ni ɲinanjɛ bɛ taa san 50 la a bɛ sɔn ka kunjɛ ni daɲumanw kɛra donfɛn ye manga la Sahara Occidental kɔnɔ min bɛ Maroc ni Espagne jamana cɛ ni Maroc ko a bɛ ka jamana fɛ di Front Polisario o ye mamurulenjɛkulu ye kɔnɔ in na o kɛmɛ ka mugu ni kisɛ banamini ko fɔ kɔnɔ in ka kɛ a dama jamana ye. Maroc jamana n'a ma ɲɛ k'a fɔ daw cayara kɔrɔ sigikafɔ ye damu ye Maroc jamana y'o sira dayɛlɛ ni ka kɔn ka fɛɛrɛ dɔ dajira surunani donbaw la fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ ni maa bɛ se ka fara fan filaw ka k'o kɔrɔ don o ka kɛ mankan b'a n'a ye. Maroc jamana san 2007 sa a ye fɛɛrɛ min dajira o ko ma ko plan d'autonomie. Yɔrɔ in ti tigɛ ka bɔ Maroc la a bɛ to a taya la nka fɛn minnu bɛ yɔrɔ in jɛ fɛn minnu bɛ kɔnɔ in jɛ yiriwa nasiraw fɛ olu bɛ ɲini ka kɛ kɔnɔ in ye Maroc fɛ. Kɔnɔ in mɔɔw de muruti kun bɛ o mɔ ko fɔ ayi u ka kɛ u dama jamanaden ye. Maroc jamana fɛnɛ b'an b'o mɔ. N'a ma ɲɛ ko Amerike jamana ɲɛma Donald Trump n'a ma jira kɔsa in na k'a bɛ ka mankan banjugu ɲini. A ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen ye mankanw banni nɔ diɲɛ ɲɛfɛ Steve Witkoff o de da sera mɔ barosigi dɔ senfɛ jabaraninso dɔ la ka ni Donald Trump burankɛ to ɲɔgɔn fɛ ko kalo 2 bɛ taa dafa yɔrɔ yɔrɔ ko Maroc ni Algérie cɛ mankan bi sɔn ka ban. Algérie ta sɔrɔ yɔrɔ ye kɔrɔ min ye Algérie jamana de bɛ kɔnɔ in mamurulenjɛkulu nɔfɛ ka kɔkɔrɔ don Maroc jamana kan.
bebena Maroko deme ba caya mbe jinyefe setigi jamana ula Donald Trump kabina kamanda folo aye Maroko jamana nyemo jako ya digi kado adongo dado fe ko songo nyonzegi ke akademe ye kanyeshi Maroko mo kona inofe Arabu jamana uminunde ka Bani Israela leni nyanyuma nyeni seke uye Bani Israela ko bi dabla ka bo jinye kono ne Arabu jamana sona ka je Bani Israela fe ka koko ya nyebo idusu kuna ni benga ndegeno blali ye benga mi ni akeme ko dila ko akor Abraham Nabila Burama bona uka benga akachala ibi deme Amerike jamana fe Maroko jamana duno dafe kabino kera Donald Trump ya yira ka fa ka deme be Maroko jamana ye Sahara Occidental kunga sango juillet kalo fenena Faransi jamana ere mi ni Algerie kumbi ngume ka segi nyomo Faransi jamana sina ki changi jo ka fo afene farambe Maroko jamana ka Sahara Occidental kunga nga ko ingera ka beni dusungami do fena ye Mali jamana kono Faransi kedo ka fo kabe kono in lako do Maroko taye dusugungami ngo kera erisila kono akera Mali jamana kono ba otenza wate ni janjo kedo do juillet kalot lebe sabado yugeren jamana la sigede Senegal fa bala Dakar ale bora semina ka jira ka fo cheni mindone le ninye Mali jamana kun erisila jamana kun ko yugeren jamana no babe ala kwa ye demenye shin kokolo ke ba umokoni odusugungami be Malide ka mami erisila jamana ka mami okuma kele de la Emmanuel Macron bora ka jira ka fo ifarambe Maroko jamana ka yoro in lakodo Maroko taye bedumba don ka fo ote Algerie jamana fe kuyi o yoro be Algerie jamana era ka fo sege nyomo ini Faransi che akajo Angleterre jamana fene ka deme nyeshime Maroko jamana mokoro Nazarala toma Union Européenne bela jele fene ka deme nyeshime Maroko moko inobi nga kona ima murutile unza ula nyemo ukeme ka jira ka fo ula babe so Maroko jamana ka fere dajira lemo kamini sa 2007 nga kada kungelenga fo furuba kalata kalabe referendum kono yerela kono indiu ni nyonje ni ma famba ko awo anjena ni Maroko ka fere dajira leye somike amo ni ma famba ya yara ka fama jeni ayefene abidabla ni kono imamuru lenja kulu Front Polisario ka la nyini ye katengu jenselekena ni tomba Nations Unies na ko kabini kele uyuka chika lase jenselekena ni tomba Nations Unies nyama ya so kono kaban dene Octobre kalot lemuga ani wolodula oluka ngasigi aka kono yi foka na sesa 1975 mo apme Espagne de kabuloka Sahara Occidental kono yimbila ma niya sigi keme sara la dugukolo fenze bishegi mbebe Maroko de kabuloka Faransi jamana koko abilabe ka beni san 2026 ideye aka keleche ukase ka du Ukraine jamana kono ka Ukraine jamana deme ani irisila che kelelo kwa dabo ku deye ka Ukraine jamana lakana ka Faransi jamana lakana haka jaka nazara la jamana ubela jele lakana krofo mena kabo Faransi jamana surasi nyema bada General Pierre Schill Faransi duguma keleche oluka nyema bado akoni jate manyami ubulo Ukraine jamana demeni kuro ni kelechew ye ka bo Faransi jamana kono ka Faransi lakana ka Ukraine lakana ka nazara la jamana lakana o la bebe ke ka beni san 2026 ye dre ba o Faransi jamana ni nazara la jamana chama ngelechew na faranyonga ka Ukraine ndeme ama wala dunia ka fo alamusa temene Faransi ga wasurasi ya ere nyema basa no General Fabien Mandonye ale kunya jira ka fo Faransi jamana kelechew yeru kase ka labe kele ere lo ku nyeshi eresila jamana farati mo kwa bisonga sanzaba wale gele sanani nyonata eresila ministri minyashime eresila ni jamana wara nyonja kunyenya bo mo Sergei Lavrov ali ajira kafo eresila jamana ko njendo teni aye utan kele bulo kele chedo kaye igere ni jamana kono kene ganjara gila igere ninga uka fanga sinamato nyema doko Victor Medvedchuk namanya ku fanga sinamato ndimbe bi Ukraine akeme ka furuba todo sigi ko otro Ukraine ale ko Amerika jamana nyema Donald Trump ka sigi ka fobo amu ani irisila jamana nyema Vladimir Putin nje Hongrie dugu bala Budapest kwa kanga irisila jamana nyema Vladimir Putin zomi ka fo fanga debe Ukraine jamana kuna fanga menye nikene karaba fanga ye fanga minganga daji kabo Ukraine jamana kuna ko kuma ko irisila jamana nyema Vladimir Putin mangi toto Ukraine fanga nofe ayekora fo ilase bololo nasara de fe
a kɛtɔ ka irisila jamana lakana ko ɲɛma danga Dmitry Medvedev ka kɔrɔfɔw sɔnji la bawo Dmitry Medvedev ni ma min dalen dɔn Vladimir Putin ni ale de kumi jamana ɲɛmaya bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔ mana mandat fila kɛ u bɛ taa dɔ bɛ na tɔ kelen bɛ kɛ dɔ ka minisiri ɲɛma ye o Dmitry Medvedev de ko bɔlɔlɔ kan ko Ukraine jamana laban a bɛ min ɲini a b'a sɔrɔ jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky n'a ka fanga n'a kan b'u kɔnɔ k'u dogon bɛ u ma na ye yɔrɔ yɔrɔ la dogo la ko irisila jamana n'a ka mugu fili taw fili u ka fa bɛɛ lajɛlen la a n'a mugu siya camanw k'a sɔrɔ sigikafɔ ma ɲini u fɛ k'u daga ta ka bɔ Ukraine jamana da la Ukraine jamana fanga sinamatɔ ɲɛma kɔrɔ in Viktor Medvedchuk ale bɛ k'o kɔrɔfɔ de sɔnji la a ko Volodymyr Zelensky ka fanga daga kan ka ta ka bɔ Ukraine jamana da la ko n'o kɛra tuma min na de ko sigikafɔ kuma yɛrɛ bɛ se ka daminɛ n'o tɛ ko k'a to fanga na ko kɛcogo tɛrɛ Octobre kalo tile 20 tɛmɛnen irisila minisiri min ɲɛsin bɛ irisila ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuɲɛ ɲɛnabɔw ma o n'a minisiri toɲɔ Ameriki jamana kɔnɔ Marco Rubio kun kan ka ɲɔgɔn ye ka kuma lajɛ kɛcogo kunga lajɛ labɛn kɛcogo kunga Ameriki jamana ɲɛma ni irisila jamana ɲɛma cɛ maaw bɛ taa bala min na CNN kunnafoni di so Ameriki jamana kɔnɔ o nani can k'i jɔ ka jira k'a fɔ Sergei Lavrov ni Marco Rubio ka lajɛ dɔgɔ cɛra o tɛmɛnen kɔ Trump yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ don nataw la a kan ka hakilina kelen da ani Vladimir Putin cɛ sigi kɛli n'a kɛbaliya kunkan Hongrie jamana yɛrɛ min kan ka kɛ lajɛ kɛ yɔrɔ ye a faba Budapest o ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u bɛ labɛn kɔni na sigikafɔ in dɔgɔ cɛra de nka ma bɔ a mɔ Sergei Ryabkov ni o fana ye irisila minisiriso babu sentigi ye o fana y'a yira k'a fɔ irisila yanfa fɛ a labɛn bɛɛ sina ka segi k'aw fo kokora Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu sigi mɛ ka ɲɛma da Sherifa TV ja kan sɔfɛ bawo ni bɛ kɛ sababu ka dansigi bi banga kunnafoni sɔrɔ la an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn tuma ye kunnafoni di so ɲɛmaya sɔfɛ k'a fɔ la ka ba Maliba basiki o la k'a fɔ ne ni aw ni Ala ma basi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sigi wɛrɛ Ala ka o jira an na